الحمد لله الذي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واعلموا أن الإسلام رغب في الصدقة والعطف على الفقراء ومواساة أهل الحاجة والمسكنة، ورتب على ذلك أعظم الأجر عند الله يوم القيامة. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. وقال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافب لم ومسدو. الحمد لله تنوب عليه ألمي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر نابي غرسك فرما لما مياجا ويقدر نيغا كرو مغما نمغمياجا أمبي شريا كروكرويا وعلك كليباندياكا وحده لا شريك له، على كليلو فرنغاتي على له الملك مري علتي وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير. كشريا كروكرويا على كركتشيديا صلى الله عليه وسلم على يشيدي منشي كاكي هنا دافبي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أكو ككشن ما تشامين على في أكو جيدي نشيدين سنوان بينغا أنا سوديو أنا جيون أني ما من القرآن وتشينغا فوق تاسي القيامة سنغسلين أي ولد كان قربلا. نداء التقوى على نيسر ولد كان أسلامو أنا سرا على ambe damaka kan ukmaina sra alanye ma mambo ukmama hatta al-anbiya war-rusul hali chidewni nabiyumon alay jonga bunya alay ro ayo sumani kembina ka alanye sranye inna akramakum inda Allah atqakum aw lama ba'ala ro min bisra alanye odidu يا رب على كان جيد على يسرين وكو اسلام وانا دونكو اسلام دين مين رغب في الصدقه والعطف على الفقراء وذوي الحاجه. اسلام دين مين ابان شوكا كي صدقاتي بوكا ابان شوكا كي نيوماياكا aban shuka ke hinaka fandauna magotugula abi sara laydu ta anye wala fana sara mi nakabu na o sarai abidi alqiyama sanga de manasi
baranyuma yana ka fiye nyumange ame nyumamunun ke anga don ku sarabla be ka lahara de kono ni ala e fenwere ki ka nyumange kama jiye kono ya o ye lajali ka bo ala yoro te laydu mi be ala ni jonje o lahara o de ato nyumaya kela jangu nafakati bulawla ma bisiga ke asebela ka ke achula ka asebela make ka surati toyini ala ati jamu yini ala ke kunwere foita ala jeyini niko ode mawe mamun ndambe laharala da to kuma bala ba fokuna mimbla anye ko abu suray ala yere soni jonga nyumayala kasara ke ola we ala barka dalambo ni ote ni adama de mago kunyena atto ke chugo kuntina ke abulubli na ala kun fulni ke adama de ni mago dlala to min ngumbi to ibolo nyachi kunti ye ola ni ala kuma nyumaya dawyele ngani Allahu ta'ala ka fonsire de ye ni Allahu ta'ala ka nyema na ka nyumaya na ka hinaye aye nyumaya da minu yele magowi alere hinana mamnuna uson fu mago nyena ka toto ubulo wana ambe ala de fu folo ka tanu ka barkada aye nyumaya keli minge anye baraji ni sray Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu anta kama athnayta ala nafsik jalla wajhuk wa azza jahuk taf'alu ma tasha'u biqudratik wa tahkumu ma turidu bi'izzatik ya ni'mal mawla wa ni'mal nasir الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم على بتو النمدي براجين اسلام وعلى كالنمو ددو نيو فام وكلم نغاية إما أنجام يافلب بالدغدي أما أنجام يافلب بنغادي نو غرامي nyumaya to nyumaya ala ka fonsirati na ala kuma nyumaya dawyele ala hinana mamuna ku sonu magonya na ka totu bulo o ke chugo kundi soru bulo o tafa ngundi soru bulo kundi foyewi a chama nyina nani yorodiko ode ato alikra ba faka kuma dala sallallahu alaihi wasallam adama de ka ire nafa ni sadakati boli tola to kadaka magunye ne ko mimi tuibolo do to ko alfadlu to min tori bolo ki kan nafakati ke kabula ki ire nafa no ya alqiyama o de here kabu ko nga ka to faranyonga ka faranyonga ka takasuru hami ka funga na fulu kenyonga ka sebe korobun ni mami hami bekeroi awa nafolo ni nafa jena ati nafa lahara etabike ati ya toyiti ala wele da kandama do bla mu'minuma ambiyon hakili jigola ka sanga wati chuguma afolo mu'minu de ko do de ala wele bla moma mamun ndambe ala la ya ayyuhalladhina amanu amunu liman yara anfiqu mimma razaqnakum ay nafakatike kabo fena anya garsike mina wa ala rabbi nafakati ni jofe femina we ayre mindi madi o foydun dambulo ala ma mindi ama na ala ba hakili de jigi yana ka fo kwa nga do ali jigi ni srawfe aba hakili jigi folo aborola no e ka fo ko abora ale de yoro ale de ye angar sike ala wama bikum min ni'ma famin Allah famin be awro nemana fo fen do ko here ko nabe adama de bulu
فمن الله قاب ببرا عليه من هو تكما تامني على بالنفقات فو أبافد مما رزقناكم أن يغرسك منا أو كوان يغرسك منا أي نفقاتك كبولا من قبل أن يأتي يوم يندودكنا لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون كو يندودكنا دومي ساني فيري سنبلد وبانا ورسول سربارو سنبلد وبانا فلنزرو مو بالنفاني يوم بلو فيهم يسرمون في نوي بارانيو يسروي وبانا نبي يوفورا نبي بدو أكونو فوفن دوغي كو فلي أدم دوني يونجي ندو بالنفاني دو بلو تاي لالقيامة سنة سرا وبانا وبمنا ورسول سرو يرى داتورا ورسول سرا تما بلو بلي ساني فيري تسينبلي ولا خلة تريت ما نفع القيامة كنكا ولا شفاعة ما تيجا ما سرنا الدجاج يلا كيكا مغدو فناسرو أبي من أهل الشفاعة نابسر الدود جولة ولا شفاعة دكروي كذاك ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وتيجا سر الدود كما شيفو على الجنانية كما مو bana karine kamoy mba surnaldu halno ya sura alay rabbuna alqiyama kenaka ka surnaldu daraja di ima nga ibse ba munun surnal bisikaddu ibulu de surnaldu odato qur'ane ba fo surnaldu bela har kenaka kuma do wa bagien abi surnaldu mingie ode ne ka kariye tindoron ba surnaldu وتسجك على القيامة كنك كذاك مغضو دبي فما تنفعهم شفاعة الشافعين كسر الدنا وكسر الدتي أمغو نفع عليك ما يكون شيء نجمي والكافرون هم الظالمون كافر دي يركون دينوي ما من فتر ولا يرى ألمه كفتر ولا ألك النعمة هم الظالمون ولود كرير كنت عنوي فأنا أين أبي من فوق أين akorode ko nami minga ango ke yani dunga ke ana keliche kadaka alai welida kanan nafakati dima kabeni fensoro sraw besina kumamina kabeni nafasoro sraw besina yani nafasoro sraw kadatu yani singa bo akula yani bolo ka bo akula yana ko ka bi bolo kono ko ni bisika minge kuke note o do kon binna angilingile beba do min fole fla alafe no e ka fo addo sani fere tesina teriya te manafa addo surnal don siga ke japiala foni ira surnal do dunyula ko mana anga nyuma yake anga nafakati ke ka bo feuna ala ya ngar sige mina yani odoche ana kuma khulasa yimi dron o kora adama de bisiga nyuma ya minge iko ke yani sayaki taitkama kadaka nafara ko alqiyama moti sikika meri ko sebe koro janya ka fofuna nzara ka kunu fu alqiyama keneka la ibo jate ta dron saya madika yani saya ce da madi angilingile ni anga alqiyama damne ce amana ko yantlo la chukochu ni mami fatura atikika la har damne na mok mai tluba mok mana na ba adama de kunga alqiyama kula foite andona ta damne ce saya ke baliyako mana ko mana yani o saya ngana ni bisiga nyuma ya minge okay aya flanana ala yukma damne ni jumeyi kufattaqullaha mastata'tum ay sra alanye asiku da majrala kadaka ni sadakati fora ba chambe ulu bisige doro bonna folo batku laje
ay chen fo na fo lutu ka ngal mayake soron ya yani nafakati ka fo ala ya damne seko de la fattaqullaha mastata'tum ay isra ala nya seko de majrala wa ati'u akalla batulika akatu Allah ta'ala ka ya marko nufi akatu ala kiraka bil kaun nufi wa anfiqu akana fakatike gaye ala isra ya ay wele da kana umma seko da majra fanala kore ana made ki seko ke ni chama memina o ba ke ka sanga aka chama hakema berete emi vana kuna iba ke ka sanga ika hakema ko mana ay sira alanye asiko da majra la wa ati'u aka Allah ta'ala ka ya markon labatu wa anfiqu aka nafakatike أي نفقاتك وأنفقوا خيرا لأنفسكم أي هير نفقاتي قبل أيرجي وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا ناي هير من بلا أني أبا هير لمسر على يروي أني سرى بلبري قال مديك هيرك قبل يرجي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى فيت عدم دي فايف من بعد ودياتو ما دو منا ولي القيامة كنكا ما دو منا تاكل ولي القيامة كنكا وكوي لدكامي كمي ويندي يا ليتني قدمت لحياتي يا ليتني نتا قدمت لحياتي هل لكنغا ندونينا مالا كفمبلا نيرا جامبي halleku nga yanyeski adama debe mona min gashi mamunu mabereke mamunu ya alako bulu kofeke mamunu nyana nyuma ya baroko ulubina ni mona kashi alqiyama keneka hukmana ay nyuma mbla ayrenye waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun kwani ma min kishra annika yere kanu ko juyama noy kan nafulo kanu kele kana fulo kanu kele ndafe dorome ka bwala ndafe ka here ke mai here tibone yoroka se mama ko o yere kanu min nabe nina ni adaba de ni la chugodo illa man rahimallah ko ni ma min kishira anita toroma ko o tsude ma kishido ni ma min tangana anika yere kanu ko juya no e ka here be kuji yere kelenina here te bo ero ka si mama o min gadi ni o de ka di adama de ni fon fa alere nga doka boala ka si ma wala ni yere dla tugola adama de ni bo kon galimaniya de ba kele ka bonnina ala jengini ni de ba kele ka bonnina al qiyamah nyeskili de ba kele ka bonnina halawatul iman liman yattimiya o de be nin koyin fanga dogoya adama de nina ta adama de dla tugodo o da to ala ko ni min tangana anita toroma kolu de ma kishinu o ko ala yan wele ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard ay nafakati ke gabo fena sanumana anya garsike mina anayi min poyi kabo ay dugu kolula ay fe munum poyi kabo ay dugu kolula ani ayre bara daw chake daw sigi singa ka fensanuma munun soro inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba allah ta'ala kasanu alati fuy min fu fensanuma min tayyibati ma kasabtum an anjando yorolade nafakati mana foka jachugo akasori bi min nafakati o itayede akasori bi min nafakati ibi min do ala ko strafe akasoro o itay o kana ke walfa ngana muni o kana ke fensoro chugo jugu o kana ke fen nogolemu o kana ke riba nafule o kana ke surafe nafule o kana ke goroko nafule o kana ke awa ma nyami nafule o kana ke fe haram ya lenverele songoy anganja ndo woro la de
ete do be bi ba soru chesri men nyuma fa koy do be nyuma la shuba la tle nga wardu no man san o nyuma yaw saji koro washido de ka kuma foka gelete koy man nu ya ala kra ko kuma wi sallallahu alaihi wasallam alim ya wele kana sadaqati ma ala kra de kan da ko ala kasanu ala ti foy mina fo fensanu o ma do fana be lu kembe ka o fatwa ke wire tindro o ti war wuluma nga kon mbulu labla be ko kare fansiri be ko kare fansiri kuma ni ko ibe kan da wal niki ba ka juguma fo do kama a ko akon min nyuma ke ko mo taala bo fando ko akon min nyuma yake o mo taala bo fando nga ala re abo famunu fode an da yodi ala re bo joni famunu nche o bo fami ba ala la ka nyeshi mama be haramu na fulu di alama o de patamne o de ala bo fami ka nyeshi atigima ala kira kibaru minzi ama woyode na ta an ruka kuma te pana ni man ya kibi na fakati ka bo fenzanu mana o da to adama de kan na fulu nyini chugo jatinne ni nyini chugo imanye ke chugo te na fulu la koy ni ya du ye haramu du ni ka demba balo na yu balo haramuna ni ya sadakati ye haramu sadakati hera tashila o da to ni adama de ka giri na fulu ta siraw a nyini sira jatinne fulu da ka na boro manye a tsega na fake da islamiyya sira konga a tsegi na fake ma fo ma min tubira ka do islamiyya la ana bulu fon tubira amma e kwara kire kuma fo luka na fuluka da ka ala yare de kunta ala nga islamiyya la ma ibi islamiyya don ibi halala ni haramu don abonyona ibi riba juguya don ibi surafa haramu yali don ibi jakomu ni haramu ibulu don nga ibi tuka ulu ke ka fenzora ulula ka sura kana kibina janda alala kibina ke fonsire ka ke nyuma ya ke la baye o tinye de no kumbe nye ko ina kumbe ke ko nogon ko yi no kumbe nye ala kumbe ke ko nogon ko yi nyuma nda jugu mangele ano do ali so hun na utayana bono yi ikunya shuyeti na do sadakati opana atinyeti ana de min sadakati fa ka soro abu wasanu mala o niya ya minin kuma nunun fana sugandi ka benin kuma ima o de ala kababe sungolo ni sadakati boni yonche ala kirere chugula sallallahu alaihi wasallam ani ala yere sungolo bara kunje ni bara mi o ba jira ana ka fo ko sungolo kanga kunje ni sadakati bo chaye ni nyuma ya lokoli mo ni yonche kada ka sungolo bara laba sun bara warete abara min kofe sungolo ko tobe min ofe yana nga nasili kene ka ojumai wa sadakati bodi zakatul fitr sun tige yere to de dambe aka ko amba fo ko min jaga do ba fasarti bamananga arab kan yere niya bamananga fle ko sun tige jaga sun tige li no ye antlala shuna peu o bara be kunje ni jaga min boli ala sadakati min wajibiya ula bara bil isharati allabib yafhami ni bolo shahakli makanga tofam kalo kile min bara imbesina abara bina kunje do yere mina ala bara laba min ke ka datugu abara laba min ala ya amblawlo kera sadakati bodi kono bajira ko ala kababe sungolo ni sadakati boche jango sungolo labayoro ima bukhari ndana na ka kitabu kono ibn abbas di ikmay lakali radiyallahu anhuma وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل ولرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة
bukhari nana ni hadisen ko alakira kungera sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi mughawla fonsiri ite masoro jiye kono tariku la ko fonsire kungo katima alakira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni amin bo ladigel la saw e jamu katla kata ke tike mangole e jamu kata ke bakhilu e majamun kaka ke aka warti soroda war kada ide no kere yerabi yelati ha e boji momo kade ubaga ki majamu kumamina ki bulu fati soro yerabi boji sama tika ko ke yela koy e o te yela koy da adama de mangtulini bakhilu jugo ba jugo haramu ya limba jugo chejugo ba bo kitab jigi do ba jugo sibe adama de nu jugo ba ko kel bukhli wa zina kitab jigi do ni flade no ko komina fo bakhiliya ani jenaya era eta donc on ma ben nu flade te ka fara nyongo bakhiliya jugo badi ita jugo ya don fana sura awale be kunji edela da ka ere ba ke kuma mina yaro ala kuta bebeti ala kuta fe ba sura ati abubo miyoro ba ke abi fiero kada ka keli kadale aleta fiye e mali dana ya chefle dana ya chena ta jugu ya don fa dana ya mana chen ilade o tigi de ba don azube kashika sake mina dana ya chen be chukomina walni laydu tariye ka boroto bado ikato ka laydu boroto ni mache tafle ko bay ngani laydu tariye jigi dale aka na boroto la do hadisa munun nana laydu boroto la olube bisinga na jojo nye koroti itura ka wajuli munun lame atigi bisinga dondo be kono ijole yanate bala ko yende bakhilu amay ala kira jugo kunte bakhilu yarete mayna mashi jugo tarikhula niye ma bay hal islamete hal jahiliyat lima baw abek mi waso ni fonsire de arabu yere jahiliyat lila u kafir lama mbo waso nyona ni fenda madowi adoye siginyo nyumayai adoye dnambuyai adoye fonsire tarikula fo masala kumbe goshina do ado ka kibaru ye fonsire srafi ka hatim at-ta'i ubay alakira mode do ubay fonsire misali nin dal ku to de kiran dale fonsire ala ku baw ke tarikula wa alakira refana sallallahu alaihi wasallam anno fe jama mamunun tukura no fe rabbalu no ya ka sahabawi o do fanay kaba ko ke fonsire bundala min tariku tinyira ko fuka ta ci jiyan wulilima on da to be kumay angon be kuma doron am ayrebu majamu ay angon sigi manda ke mala lamani illa man rahim Allah fa alayhi nama kilingile mununa ya rabbi ala kan farawluka ko ala kira kungera ajwada nas mughula fonsire kunga aka fonsire be kevenziya kuma jumai ko ala kira ka fonsire be wala nganda katafe ni sungolo de sera ko jango kuma na mina jibrila be tuga na fe sungolo shufela wala jibrila pinda ala kira fe kana akalan qur'ane na quray kana qur'ane muraja'a ala kira sungolo shufela wala sallallahu alaihi wasallam ko jango jibrila kuma kuma mununa ko kuma konna ni ni ala kira nyoy ay sallallahu alaihi wasallam ko ala kira kun fonsire ambe o kuma katime fie chitoka ni fie na chira sigidala abu bakhilia julma fie ba panjo nuna ni fie chira mo chala be panjo nuna kuma de koroyo ko ala kira kun fonsire ambe o kuma katime fie chitoka sungolo wati jango jibrila binna akalan kuma mina
رواية دوننا كوشين دولا على كرا صلى الله عليه وسلم شيء دوننا على كرا الديلي شيء على كرا الديلي كو على كرا بغا مسد دو فرانيونغا كلوف لا نيونجي كلوف لا نيونجي كنا ميمبو نيونجي اسباسي ميمبو نيونجي على كرا ما بلاكا بغا نجين كدوي كاي ينفتو ka fo cɛ ma ko a ka nin bagan ninnu gɛn ka taa n'u ye ko nin bɛɛ y'a kelen ta ye cɛ kabakoyara riwaya dɔ y'a lakale o ko cɛ tun y'a filɛ ko kira bɛ tulonkɛ la kuma kunfɔlɔ la ka da bagan in caya maa sɔngo kelen maa ka nin di maa kelen ma sɔngo kelen na cɛ hakili ko ala kira bɛ tulonkɛ la ko kira ko tanu yede ko ibira don ko sebe do e ku gen kata ni mo yi balala te ba ngen abi kofle mate kuma abi kofle fu kata o ko che de bulba to duna ka mo ka ko e ngamo ya qawm aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr rawahu muslim ko cɛ bolibaatɔ donna ka kabila mɔgɔw kan ko n ka mɔgɔw a ye silamɛya a ye don silamɛya la a ko i k'a dɔn u bɛ muhamadu min ko fɔ a ko nin bɛ sɔnni kɛ maa ka sɔnni kɛ cogo ɲɔgɔnna na maa min n'a tɛ siran fantanya ɲɛ o de y'a to dɔnnibaaw b'a fɔ ko tɛgɛmagɛlɛya naw'un min al-jubni siran nɔnɛya dɔ de don k'a fɔ karisa ye jitɔ ye jitɔya nɔnɛya dɔ de ye tɛgɛmagɛlɛya ye jitɔya ye jumɛn ye siran tɛ wa e b'a la ka siran fantanya de ɲɛ o de y'a to e tɛ se ka dɔrɔmɛ bɔ takhsha al-faqr bɛ siran fantanya de ko kumana alakira sallallahu alaihi wasallam ko a bɛ kɛ ka sɔnni kɛ kungo kɔnɔ arabikɛ taara nin fɔ a ka kabila mɔgɔw ye k'u ka silamɛya ko alakira bɛ sɔnni kɛ maa ka sɔnni kɛ cogo ɲɔgɔnna na maa min n'a tɛ siran fantanya ye abubakar ni siddiq radiyallahu anhu o kɛra alakira ka kalanden jɔnni fi hada al-bab nin bonda in na ni k'i bɛ kuma abubakar ka fɔnisiraya kan bi tile ben k'i to a ka amsilaw dilla iti tila la abubakar ye jɔnw san jɔn minnu n'u bɛ tɔɔrɔ silamɛya kɔnɔ n'u silamɛyara ni maa lafilenw don k'u hɔrɔnya f'a sera yɔrɔ la a fa ko a ma ko kari n'a ma ɲɛ k'i bɛ jɔnw san k'u hɔrɔnya k'a kɛ fanga bɛ maa minnu na parce que o don n'i ye jɔn ka hɔrɔnya a ye kɔni kala tɛ wasi o ɲɛna bilen ka maa san ka hɔrɔnya ko jɔnmaya ka kɛ e la o ɲɛnama jɔlen ɲɛna o tɛ se ka kɛ fo n'a dɛsɛra ko don dɔ a fa de ko a ma ko kumana n'a ma ɲɛ i bɛ jɔnw san i b'u hɔrɔnya a kɛ fangamaw kɔni nka e bɛ maa lafulenw muso dɛsɛlenw maa minnu yɛrɛ lafun bɛ u farikolo la cɛw la n'u tɛ se ka foyi kɛ minnu ka hɔrɔnyali bɛ mun ye a ko ma a ko a fa ma ko kari a ko ne ninnu ye ne ɲɔgɔnnaw de ye ne silamɛɲɔgɔnw don innamal mu'minuna ikhwa ne b'u hɔrɔnya ala jati de kama ne tɛ foyi wɛrɛ ɲini foyi ne t'a ɲini u kan kɔlɔsi don nataw la ne t'a ɲini u ka kan hɔrɔnyali in juru sara n ye ne b'a ɲini dama k'u hɔrɔnya u ka se ka bɔ tɔɔrɔ in na abubakar ye jɔn dɔw san sɔngɔ dɔw la o la k'u hɔrɔnya mɔgɔw tun b'a baro bɔ de ko naloma don k'a bɛ kɛ k'a ka nafolo bɛɛ tiɲɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam olu b'a fɔ ten de y'a dɔn munafiku furadama ale b'a fɔ ɲumankɛla de ma k'a bɛ tiɲɛni na ale t'a fɔ k'a bɛ ɲumanya la dɛ k'a bɛ tiɲɛni na k'a b'a la k'a ka nafolo tiɲɛ ɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara ni min ta tiɲɛna o bɛ dɔn ni ala sɔnna maa minnu ye ɲumanya kɛ u ka nafolow la ani maa minnu y'u ta bɛɛ mara ka taa k'a to n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ lahara ni min bɛ tiɲɛni na o bɛ bange
ala kira ya fo Abubakar de ka hakela ko nafulu ma alin nafa kuma Abubakar ka nafulu ya nafa cikumina Tabuku kelela Abubakar din nana kan nafulu be fen fen dogo ko nafulu ko be magonye anana na be ala kira ku yi mundoso akwa abqaitu lahum Allah wa rasula kunya ala na ka cide de toso ko kira ko mu iblanna ako miye ne blala we ala ka kuma de إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وعلى قيان نساء أنفي أيانا نفلوسا أقبني مي فمن زاني بولي سكرما ابن الدوت كما ده أكون إنتاكو ده كما عمر وياك نفلو تلافلي كان تلانجة على كرامة صلى الله عليه وسلم كتلانجة تسو على كرامة ينيا كو ye doto so ako o min fle o nyona be so kira ko ala ka barka do ye min dila ye min do so ala ka barka do sayyidina Uthman amma Uthman bin Affan alayka ku wa tikurna umar Uthman joni be ko Uthman fon siriyala ale de nana kana sanu to ala kira koro Tabuku kelela ay sanu ton am tugali kachande don bo biyon so sala nga nana tonde koy ko ala kira ko bi bolo do sanna ka to ka keta o do da ala kira ko ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm ako foyti Uthman ay amana fa fenge bi kofe nga halo kofe Uthman bi arakangilin ka Qur'an be kala ula ka Qur'an be kala arakan gilin ka Qur'an be jigi shufe nafila ni kosa ina annaluma do bu kuma ka ko kalon jigiya kasro akeba wire yira bi mamun bisigake ka Qur'an kala shukile ngono amgo be bi munun ba sharia ka fo kulu yira bisigake Uthman radiyallahu an ala kira dillaka qolo do fo kuni mo mi asa ka be aljina laydu tawi hali shini koloin be magan jamana kai mo bita ziyara Uthman de asa Uthman de asa ka bla islamo ko buluk sayyidina Uthman kitabu tigi do asa be ko shen dola gelaya kera Madina wal Makka gelaya kera beski be ka balo kono warnda te de balo yere de tusoro jango kasa tado watu bina adama de kono balo yere sandati soro jango ka asa hal ni warbi bun kebo la ko Usman ka nyame nana ka bo shami jamana ka nyame chama dunni balo la mo sigi be ka balo munun gono o keramige ko dugu commerçant mission olu nana fi adala olu sulla ka do aka munun ba sankata detail olu nana o nana ni o ye dawo da fo Usman ba fo kwa sira fena minga chawi amba ke kuni kun koroyi ya samina ambo nyowore faraka Usman kwa sira songona minga chawi o ko opmana ye minza dorome kila ambo sa dorome saba ambe fla faraka Usman kwa sira fena minga chawi kutura ka faraka fugazi woro wolofla siki Usman kuma kwa sira fena minga chawi kuko Uthman e junde yo sula sa e dugu jago kala uflaun didu o kuma joni yo sula akwa ala ko kelewo kele kwa ben noni konondo kwa be kelenge tan ko yudi alama nun na fere minu tla fanda oni yonje dawanga warti ulubi boli munno fe monopole di ulubi boli may no fe wa ihtikar di no ye ka asanka dugu mawla ka suguro sanka dugu ka malo sanka dugu mogo be femina ka sanka dugu ka koroto geleya doni koro mogo kela ka soroka mugurini oye ka miliaru faranyonga noye anjama mbode la de o eni Uthman abed million zoro kene kelengo abed million zoro kene kelengo wartigi do jago kela da fodo tigi do ka luka laini bede fedo ka geleya min bulubulu aka foko ni vein bikoni ni menyina atiye de nga
o conteneur damado bale bulu o damado bale bulu sa ale sago be sugula no bore kele kun wa saba sa ale bo boka bla ni mi ba sa wa worodo aka ini bi siga ta ini yorore problem tala ne ta ngone wa woro fe be na soro chukudu kasura ma soro chugo were fuila aya e dono ko aka gelende wa am ben dilande irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa mamun fledo be ya glasi fere songo bela o ba ke mungama parce que quoi soro lika gele o ta ente kore maketa ina kore maketa ina ibika a jirade kwa soro lika gele o kuma ne ba afrika ke wartigi mo ka gele ya kuma na mama ti hina ala ti hina ina o mama bi profiter gele ya yerefe adama don dekune do kuma mina e ba nyini ka here de soro kuma ka bugune soro o kuma ko ke ka do foru ka gele ya ka isigi de isigi ire mi fara nyongo dundo bina o gele ya bina na ere ma dodo la ma yana ma balawu ka chane ala de kiritigele ala de be kiru tigetigeti ma do ibo faunde fara nyonga ka fara nyonga ni sojale sansa o kote mena ere sigile yere ba miringa tsonga fode o sa maloko gele ya sara mama ko o sa sukuru ko gele ya sara mama ko o sa glasi ko gele ya ne min zora glasi la yere bi yere baronoi abula tendoro banashido gal dobina chuika walide doka tono soro kuma ina bito bedola Maroc wal Matinisi bito bedulu mai kasigi ayato anga hina yora Osmani ya ko gele ya bi ako kuma neta fere ni wati nyere la asebene ka jeni Usman nungo ate foi bonga jago kuna o kuma nebe ni anga commerçant baw donde laka sungalo programme ka fo nyina sungalo koni nete tono nyini sugoro la ala here kene nte tono nyini sugoro la nyina sungalo la mbeta sanga na fera pirila mgoma wal manima sola mba fere apri korola wal mamba dano ya kafiri jado be saudi jamana ka na to fode andilla ka baro do fa kungaya atara farafin jamana do la ka dugukolo sanwulo femin ka gelaw fe ni mafli ni manyina qissa in ko alkama dudu o gela ya kumbuka dugula na dugukolo bubolo c'est de tout ka jamana yi ale dun nafulo bale bolo ala ke chugo tabolo atara dugukolo chama sa u yere bolo ka osmain sena u yere fe ka soro ka pri jigi ka ben ka fere uma ate fo yinala ale be perdi de tala te to yinana de nga ya nyini ka balo de no ya uma abe amasa abe saudi jamana sigire do madina e ma barka mo be du ko ka de milliard chaman baro de du ko gouvernement bara ayo deke kana dugukolo sa uyere bolo ka fein sena uyere fei ka soro ka umma go bala primina bisiga san primina ka feru mawla arete foi sorala foi ateto no foi sorala aka tono de ye abe baraji minini aba ala jemin sorala tabini gela kumbo doro o doka bawlo le flanina na kon fora ko ni gela ra doro no asura bale bula alhamdulillah wala jonma doko akale dillaka fa alhamdulillah ko ni ya sanjuli alibaka ala ya fadilola ikma fam min salaf ako ale dillaka fa shen de la ko alhamdulillah ko ni ya sanjuli alibaka ala ya fadili o tahmiduna walhamdulillah foina mo kaba ko yara ko muna akuna na fale de alika bitigi be yoromina wala ka jow ke yoromina kan na fuluma fon be yoromina
ko tasuma de donna ye ko bɛɛ ta ko kari ko yɔrɔ bɛɛ jenina ko f'i ta ko ale ko alhamdulillah o kɔfɛ ale nana miiri ko ale ma silamɛ tɔw hami tɔw bɛɛ ta jenina ale kelen da kisili ale ye ala tanu o de kan a ma hami n'a silamɛɲɔgɔnw ye ko ale hakili jigi o jigi alhamdulillah na ko ale bɛ yafa ɲini ala fɛ o fɔli la an fɛ bi n'a dɔrɔn ni hɛrɛ b'aw la ka ban a banna aw mago t'a tɔ la n'i y'a ye ala ye nɛɛma kɛ e ye fɛn dɔ a tɛ sɔrɔ tuma min na nka a bɛ e bolo fɛn bɛ dɔ feere fɛn dɔ a tɛ sɔrɔ tuma min na a tɛ ye ɲɛ na tuma min na o jago b'e bolo a tolen bɛ e bolo o tuma o ye ala y'i lajarabi dɛ i yɛrɛ bɛna lajɛ sa de n'a sɔrɔ i bɛ min fɔ silamɛya la n'o y'i sɛbɛ ye o fana silamɛw nin jogo in an ka filɛ k'a matarafa a ka di ala ye n'o ye at-ta'atuf at-tarahum bayna al-muslimin n'o ye ka hinɛ ɲɔgɔn na ka magari ɲɔgɔn na ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo silamɛya b'o ɲini dɛ silamɛya b'o ɲini silamɛw tun bɛ hami ni ɲɔgɔn ye kununko mɔgɔ 3 delila ka sa jihadu kɛyɔrɔ la maa 3 ji nana di min fɔlɔ ma ale bina kɛ den walima a tɛnɛmuso den a kirinkaralen dalen a ji dɔ ɲini ka boli ka na banabaatɔ dalen kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ fɛn fɔlɔ min o ye ji a nana ji don ma o ye ji minɛ k'a bɛ i sinsin dɔɔnin ka wuli ka ji kɛ k'a ŋɔnɔ ɲigi dɔ ŋuna n'a kɛrɛfɛ a y'i bolo kɔri k'a balimakɛ ka tɛmɛ ni ji ye ko k'a di dɔ in ma k'i b'a sɔrɔ o ta ka gɛlɛn ale tɛ a bɛna so ma kuma min na dɔ ŋunana o kɛrɛfɛ o fana ko ka tɛmɛ ko ka taa don ma taara sɔrɔ sabanan in sara a seginna ka n'a tɔrɔ tɔ 2 fana sara u 3 si ma ji sɔrɔ mɔɔw jogilen jihadu kɛyɔrɔ la olu dalen hamina ni ɲɔgɔn ye ta nka du kelen kɔnɔ mɔɔw mago tɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔnmaw mɔɔw mago tɛ ɲɔgɔn na mɔɔw bɛ misiri kelen kɔnɔ si ka sira tɛ si la bɛɛ ko ne yɛrɛ kelen ta ka ɲɛnabɔ dɔrɔn ala ye nɔgɔya kɛ e ma i balimaw filɛ nin ye foyi t'u bolo seli surunyana e kɔni b'a la k'i ta ɲɛnabɔ dɔrɔn i bɛ ko kɛtaw kɛ k'o ban ka ko kɛbaliw da kɛli daminɛ an b'o de la yan ka ko kɛtaw kɛ k'o ban ko minnu ye daruriyatu i b'o kɛ k'o ban i bɛna kamaliyatu kɛ n'o ye dafalanw ye k'o kɛ sisan i bɛna sigi sa ko kɛbaliw i bɛ sigi ka ko kɛbaliw miiri k'olu kɛ ka i balimaw maa gansan yɛrɛ tɛ ko i balima dɛsɛlenw sigilen ɲɛ b'u la a silamɛw an k'a filɛ an kana ko in bɛɛ kɛ kuma ye an kana ko in bɛɛ kɛ kuma ye wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا نفقاتي وين ما يي سربابا للهرة ككفراء لهرة سركة علي نفقتا ما كالا حال جير لا يفعل أدم دي بسنا جيلتك بلوكمني بسنا لجرب الجلمون يتوركمني فويتي على كتنا كوفي على كف سمانديا كوفي ala ye min kɛ balawu ɲɔni sababu ye ka tɛmɛ sadakati kan o tɛ yen sababu foyi tɛ yen ɲɛnɛmaya la ala ye sababu min kɛ balawu ɲɔni sababu ye ka bɔ jɔn ma sababu min ka bon ka tɛmɛ sadakati bɔ kan ko de y'a to fɔlɔ ala jɔnɲuman dɔw tɛmɛna ni musiba kun nana u ka maa ma walima ni ko gɛlɛnw nana u b'a hakili jigin sadakati bɔ la k'a ka sadakati bɔ caya kadaka ala yɛrɛ de y'o layidu ta
na hina na nyona ale rabbi hina ala o ko sadakati adama de kallimaniya cetiyali dalludu ala kira sallallahu alaihi wasallam akele kabaran man fu asira sadakati mamige ako wasadaqatu burhanun ko sadakati dalwi jumain dalludu kallimaniya cetiyali dalludu sadakati ma o madangani Allah ala farti foni sadakati bofe o tuyakilla ma o mani la ara ko danganiya tala a farti foni sadakati bofe wal notri ko abe sadakati we basura a cesirimbe fo sadakati nga siga na fado sama jie kono ya imma majamuni kauna wal matoyni srawla wal majilat kere na fasura srawla fo sadakati nga sigo se alima kadaka amadalla harala o ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kuma do fo ambe kuma datuguni oy jumai sadakati biken noya sababi ambe be kulela ni gelayami sadakati noya sababu doy ala kan noya ke joy sadakati o sababu doy o ba ala kira ka kuma na muslim na nayi sallallahu alaihi wasallam ala kira ko shinno be kiraka man nafasa an mu'minin kurba min kurabi ad-dunya nafasa Allahu anhu kurbatan من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة رواه مسلم وعلى كراكو كشنا بكراكا كوني مامي يجلا يقود ولي كابو إسلام يوكا كابني جيانتك يجلا يقولا تنغدو بعد دلا أكدوكونا تنغدو بعد دلا أيركونا تنغدو بعد دلا كبار دلا ibsika deme ala takofe ka aboula koni mami ngara sobuye ko gele ko do wuli ka bo mu'minika ka bini jela tike gele ko la ni kero wuli sobuye ko allah ku ta'ala billaydu tawtike ka fo ko ale na gele ko do wuli ka bo tike ka alqiyama keneka la hara ala ka gele do wuli ka bo jonka o be ko fe kima kishi o ka gele ne koni mami gele ya kodo wuli ka bo mu'minika ala be nyona wuli ka bu ka lahara awa koni mami no ya do gele ya batoka Allahu akbar koni mami gara sobuye kan no ya do gele ya batoka beba no me wati mununa ani wati nana adama dun soro chugo mununa bebo do ere a don tiki gele ya be karla dimba ya tiki do sel dun zuru yana o koni mami noya do gele batoka ko Allah ta'ala na noya ko tiki kan noya do tiki reka jena ya anilahara kan ni soja do islam yo ka barabbaw de dodo on be ga nyina ko bi ma do ka seli rebeke akew ke ga duwo ke abe faraka bal sali seli temene ko bal mado la fuka ta se sunolo were mati hine ko ebo keni mablagu yere mi ali hakilti to ala ko eba hakamin datkima natna na nyina ko ali sunolo temene ko ere to fle ko bayre ati foi chen to pana islamo ame wati mina قرآن من فدو أو طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يما يكد عليكم بينكم جلون يما يكد عليك تمكم توكا يما يفعل ببنياك سرب بنياك درجة قرطة على يرو كسنا يما يكتشو أككما أني مغو بالك سيحكمما mogo be nyuma la bi de slabo mogo be nyom bulu xere la bi ni mayna ani seli ñokoro layna mogo ku hakili to o bara nununa ambe shika sella we nyuma doy chumina sadakati boy fana e bara bade ye na mabunya ikaw shufe seli ti bunya e kasanga wati chuma kasanga adama dunga la haleba modowla donbo batum min nabe
atidda ere la bato nafa be teme ela kasim gorema don bo bla bato nye bato ni ere de ba ke abaraji bi siriyete ndro atboka nafati boka sima gorema oda to ko ala kira dilla ka fa sallallahu alaihi wasallam kalikat mogodo tuguma do no ka to mogodo nyene ko kada le katima ka kalu kilinge i'tikaf la ayre ka bisri kono ote i'tikafu daraja fieliyo o mo islam ñom mo dlali daraja boya de nye photo yi halim be i'tikaf la bise ki to aka mo nyene bo ayta ndi karima i'tikafu to balle ato balle bashi foitola wartige do tambe nyama dugo misiri do kono kebe ebe tikafla mogote yeble mate sur téléphone na ete foi ke selne korla ina atekete de ima ka soro ibi mingi ikisigi yo fanda ma ibalma fanda ma iyo nyena bo ka soro ka do wali bi to misiri la ka weli ka ko ayta ningeta ikabara kala be chido mbi bolo na gadana sake ga minon balane de bi to ya sake ga minon de bloqué ibi tom siri kono sake ga minon de bloqué parce que ancha man fana be ya be mo wat la ku bi siga janda ala ma siga janda ala la non ne bi tiga fla tan fo itembo non ta fi ga ndado ko ay atikete de itabe do la de mo be kenema ci u ga selima fini ko ma nyere mo be sogo ko ma nyene bo mo be maloko ma nyana bo silibi nyana bo tugo mina nye srondola e ka kare enyo nyama dogole do kebe itikafla ke de telefon ta ibata de ka telefon ta ki to itikafla ka sadakati bo foitola a fori kana telefon de ta ki sugola ni je baro ni kalo kan nga ayta ndi karima o do fara itikafere barajiga anganja ndola bana silnya korolaina angana besuma ka be an yɛrɛ damama angana be anga denbaya damama ebe plaisir la koni munun ke den fitinu yi baliku do de be o mago bode la ko do malola o mago bola ko do nyona o mago bola ko do sugo sarakelena okma ni ne ka fo kiyo ki de ko ne ko e harami ne to fode nga na manye ko e fara fuga so hakema ato ni mago be mina na tsiga selike note no o mo soro e dumba kalama ino be minede kata e den fitini parimbe sella wa mo wan ko bo kana ni be selima fula maluta fi ni be selima fula hali aka sugo ko manyina bo folo hala fleni selike naka sugo ta ka demala yaro ya fa ni ko ne to kaje o ya fa inte tokaje ay ya fa yini nyon fe yani seli kasi o de bi seli do ya fa yini telia ni ye here ki sigi nyon ya bi ya fima ni ye here ki balma ya ni qurbani yonje ka koro abi ya fa o para seli kana to be ke la dala tle ta be foli di nyomati anga aka ya fama wallahi ama foi kana kasura ati bala ka fo wallahi masadu sukun alera no te wartigi nyana mai ite ma barka mai chena ka jugu nwana na fulo be ebulu ale de flani e flani fo nyon grefe hali sugo ale mo soro hali abe malo min dum biyo tabulu hana dum be nyona na mso be nyona wana ngote babu bokolo do ko wuluti bwaka kana ke bete ko me chugo ko fango de fam nyala ne maki kan yere ke lagala toy kan yere kala la fli kan yere nyine jamana chugo ko ambe be jamana indo jamana inde famba de atembulo de am go famba mana dobe mi mbolo ama fo kipsi ya ke be ko ya fori ka do de ke ta na ma de kira fon sire chugo bi do kame bo ne ko madil ga tadu jagu ete ka tadu ango ga ka nyuma ya de ke ama fo ko fo be ka tadu de betse ga mashi tadu bebe min tadu ya ala de wati korolan kuma mi blawro tula ami duwo ke ninga ka nyaala fa ala ka dokeli no ya ambema adama di kera chugo be chamanje de la do bi nye obi son erebe donye ibo son ya rabbi fonsre ala ka no ya ama nyuma ya ala ka no ya ama sungolu to time ala ka jira ana yatul qadri shu ya rabbi ala ka do angar sigela ala ka do angar sigela ala ka anfara suro bawka
يا ربي شيكون على جاني كناني لا في على كدي أمان على كان لا في جينا على كان لا في لاهرة هل ساتلي دم دم من ترى بتو فرفنا كنا على كدي أمان بارين على كأكون جتشكون يكا تمادم نكا يا ربي ما منو بكهوريا كفرا الجنة سرباو كسمولو إنكون على كان فرا وجمع كلوكا ما منو بالدرجة قرة ريون سر سمولو إنكون يا ربي على كان فرا ولوكا ما منو جور مبيا فكا بامبو كدفي قوة ديلو يا ربي على كان فرا ولوكا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.